Furancɛrɔ fanga ɲɛma kolonɛli Asimi Goïta ale ni fɛn min ye farafina keleya tɔnba Union africaine o secrétaire général u ye ɲɔgɔnye dɔ kɛ min kɔni kɛra janvier kalo tile 25 an da bɛ se a ma an ka bi kunnafoni kɔnɔ. O tɛmɛnen ka bɔ yen don kɛrɛnkɛrɛnnen douanier o tɔgɔ la o kɔni ɲɛnamayara bi araba an bɛna o walalalu sɔrɔ an ka bi kunnafoni kɔnɔ. O tɛmɛnen ka bɔ yen arabu dɔnkilidala min o bɛ tali kɛ Amadu Kebe kan ni bɛɛ ko a ma ko DRK ale kɔni nana MPT Jabara na bi a bɛna o walalalu sɔrɔ an ka bi kunnafoni kɔnɔ. Farikolo ɲɛnajɛ ale bunakun kan fɛn min ye CAN Cameroun 2021 ni an ka samata sɛgɛw o ni Guinée équatoriale olu ye u kɔw da ɲɔgɔn kɔ la a bɛna o walalalu fana sɔrɔ an ka bi kunnafoni kɔnɔ o bi fara kunnafoni wɛrɛ kan o di aw ma sɔni sɔni aw bisimila. Ka aw fo ka aw limandɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an sɔgɔmɛ MCD Jabara na fo ka se radio émergence ma bi kɔnɔtɔ ani kelen tɔn mumuru duuru an b'a fɔ aw ɲɛna ko aw bisimila bi kunnafoni ale bunakun kan i n'a fɔ ni a fɔ aw ɲɛna cogo min na bakurubaw la fɛn min an ka furancɛrɔ fanga ɲɛma colonel Asimi Goïta ale ni farafina keleya tɔnba Union africaine o secrétaire général olu ye ɲɔgɔnye kɛ ɲɔgɔnye min a kɔni kɛra ka sanga ni tarata don janvier kalo tile 25 san 2022 ni a kɛra fama don na ni o bɛ tali kɛ Kuluba kan ɲɔgɔnye kɔni kun bɛ tali kɛ kuma ɲɔgɔn kan yaasa fɛn min ye waati dɔw ye ka olu dankɛdamaya kalafili ale bunakun kan Umu Jakite an ka ale lamɛn. An ka camancɛ fanga ɲɛma ni ale ye colonel Asimi Goïta ye ale kɔni ni Union africaine jɛkulu olu ye ɲɔgɔn ye fo ka taa se Musa Faki Mahamat ma ni ale ye commission de l'institution ɲɛma ye. Ɲɔgɔn ye mun kɔfɛ Musa Faki Mahamat a kɔni y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni na ye Mali la walasa u ni Mali camancɛ fanga ɲɛma u bɛ se ka ɲɔgɔn lamɛn ka ɲɔgɔn faamu ka kuma ɲɔgɔn fɛ walasa camancɛ fanga u bɛ se ka ɲa an ka farafina jamanaw kɔnɔ cogoya min na ko ni ye hakilina jigi kɛ ka sanga ni farafina jamana tilefiyafan ɲɛmaw kelen bɛ ka ɲagili min ta ka ɲɛsin Mali ma ni o kɔni sɛbɛntiyara Union africaine mɔgɔw o fɛ a kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin waati na labɛnw de kan ka sigi sen kan walasa Mali camancɛ fanga u bɛ se ka dɛmɛ cogoya min na ko kuma ɲɔgɔnya u kan ka caya nin wagati na walasa hakɛw olu bɛ se ka kisi ka sanga ni an ka sɛbɛn kɔnɔnafɛnw olu y'a laɲini cogoya min na tila ka yira fana k'a fɔ ko Mali ye jamana min ni o bɛ gɛlɛya kɔnɔ tila ka yira fana k'a fɔ ko a bɛ san 10 bonya kɔ bɔ ko Maliyɛn dɔw olu kɔni lakanalen tɛ k'a b'a ɲini farafina jamanakuntigiw fɛ fo ka taa se u dɛmɛbagaw ma u bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan walasa Maliyɛn dɔw bɛ se ka kisi ka bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔ cogoya min na fo ka taa se lakanabaliya o ma. O siratigɛ kelen kɔnɔ fɛn min ye an ka furancɛrɔ fanga minisiri ɲɛma Sukɛli Kokala Mayiga ale fana ni farafina keleya tɔnba kulu dɔ olu ye ɲɔgɔn kɛ ni a ɲɛmaya o kun bɛ u ka ɲɛma yɛrɛ bolo ni o tali kɛ Musa Faki Mahamat kan kuma ɲɔgɔnya o bolila fɛn min kan ko ka waati dɔw kan olu bolo da kalafili o kɛli kan joona fɛn min ye Sheikh Kulibali an ka ale lamɛn. Farafina keleya tɔnba min bɛ n'an b'a fɔ ma ko Union africaine o ɲɛma kɔni ni Mali gouvernement ɲɛmɔgɔ n'o ye Dr Sogɛli Kokala Mayiga ye olu kɔni ye sigi dɔ kɛ Mali kɔnɔ a ka kuma kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko ale nakun kɔni ye yaasa kana Mali ɲɛmɔgɔw kɔni lamɛn ni ka kuma falen kɛ yaasa faamuyali kɔni bɛ se ka sɔrɔ ko la cogo min na o kɔnɔna na Cadi ɲɛma dɔw kɔni ye kuma ta a y'a yira k'a fɔ ko nakun wɛrɛ kɔni tɛ olu la fo n'a kɛra kana Mali kɔni dɛmɛ a ka wulikajɔw kɔnɔna na yaasa Mali ɲɛmaw olu ni farafina tilebiyanfa jamana ɲɛmɔgɔw n'o ye CEDEAO ye olu kɔni bɛ se ka bɛn tɔgɔ min na barisa i tɛ se ka farafina kɔni tɔgɔ fɔ ni ma kuma Mali kan a y'a yira k'a fɔ ko farafina keleya tɔnba min n'an b'a wele ko Union africaine ko olu kɔni ye maaw ye maa bɛ se k'i ka danaya da maa minnu kan tuma min na n'i bɛ gɛlɛya kɔnɔna na o hukumu kɔnɔna na an ka gouvernement ɲɛmɔgɔ n'o ye Dr Sogɛli Kokala Mayiga ye ale ka kuma kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko ka dɔ fara camancɛ fanga kuntala janya kan ko o hakilina kɔni bɔra Maliden fanba olu kɔni de la sigikafɔ kɛlen kɔfɛ yaasa jamana bɛ se ka sigi jɔsenkuraw kan tɔgɔ min na o de la ale b'a ɲini diɲɛ maa bɛɛ lajɛlen fɛ kɛrɛnkɛrɛnyana farafina tilebiyanfa jamana maaw olu kɔni fɛ malidenw ye danaya min kɔni da olu kan ani u sɔnna hakilina min kɔni ma u ka olu kɔni dɛmɛ yaasa o kɔni bɛ se ka sabati tɔgɔ min na.
An bɛ sigi ka don bakurubaw kɔnɔ douane maaw ka ɲina sanba 2022 musaka ɲinitaw olu kɔni bɛ taa u jɔ sefawari miliyari 700 ani a kunkanfɛla ni kunnafoniya in kɔni dira ka sanga ni u ka don kɛrɛnkɛrɛnnen o ɲɛnamayali ye min ni o kɛra ka sanga ni bi araba janvier kalo tile 26 sanba 2022 ni a kɛra u yɛrɛ jabalaba la ɲina u ye babuse min ta o de ye fɛn min ye bɔlɔlɔsiraw fɔ ka taa se subahana mansi ma o jɔyɔrɔ o bɛ se ka bonya cogo min douane ale ye baro la fɛn min ye Salisi Sogo ye ale kun bɛ an nale jamuni an ka ɲɛma dɔ la. Mali douanier ka ɲɛma Amadu Kunate ale y'a yira k'a fɔ ni babuse in nana waati la waati mun ni a bɛnna a sigili sen ka o nafa bɛna ye douanier ka baara la Mali kɔnɔna na. Jago a bɛ dɔ fara kan parce que machine ka teli machine ka mɔgɔ 5 bɛ se ka min kɛ mɔgɔ 6 bɛ se ka min kɛ machine b'a kɛ yɔrɔnin kelen olu b'o kɛ temps min kɔnɔ machine b'a kɛ va diviser peut-être par 100 donc machine ka baara ka teli a bɛ na ni lafiya ye an ka usagers ma minnu bɛna ka na baara kɛ baara bɛ teliya vous savez anw ka jamana kɔgɔji t'anw bolo chemin de fer t'anw bolo donc bon chemin de fer kuma a b'an bolo mais a tɛ se ka baara kɛ sisan donc an ka baara fanba bɛɛ bɛ mɔbili de kan donc an ka baara kɛ pour que ka baara teliya mɔbili ka segin ka taa dɔwɛrɛ ta ka na an bɛ baara k'o cogo de la c'est à dire que minɛn bɛ waati min kɛ douane na an bɛ baara kɛ pour que o waati ka surunya kosɛbɛ n'a y'a sɔrɔ peut-être san kelen bɛ yen minɛn tun bɛ se ka tile kelen kɛ pour que ka se k'i ka mɔbili dédouaner ka bɔ douane na an bɛ baara kɛ aujourd'hui pour que o ka se ka kɛ 30 minutes kɔnɔ voilà informatisation kun de o ye ka teliya pour que an bɛɛ ka nafa sɔrɔ minnu bɛna douane na olu ka teliya u ka k'u ka baaraw la an douaniers fana pour que mobile commerçants ka mobile ka se ka lafiya joona ka taa minɛn wɛrɛw ta ka na pour que an ka recette sɔrɔ donc a dɔ fara recette kan. Douanier tɔgɔ la dun o laɲɛnamayali o kɛra sababu ye u ka ɲɛma u ka foli bila a tɔw bɛɛ lajɛlen ma ka kaɲɛ u ye baara cɛɲuman minnu kɛ san tɛmɛnen na. Amadu Kunate ale bɛ wele bila maaw ma u ka u bolo di douaniers ma u ka jɛ ka baara kɛ yaasa baara nataw olu ka ɲɛ ni tɛmɛnenw ye. Fɔlɔ mɔgɔ bɛ min dɔn kosɛbɛ o ye recette ko ye vous savez aujourd'hui an ka jamana ka se ka mɔgɔw sara pour que ka se ka siraw dilan pour que ka se ka hôpitaux jɔ jamana mago bɛ wari de la bon c'est vrai mɔgɔ wɛrɛ b'anw dɛmɛ mais u b'an dɛmɛ ka baser anw yɛrɛ bɛ min k'an yɛrɛ ye donc douane jɔyɔrɔ ka bon o la kosɛbɛ o tun ye min bolo da anw ye salon 2021 o tun ye miliyari 156 milliards 200 mais ala y'a kɛ an y'o sɔrɔ donc min bolo da ɲina fana o 720 o ka ca ni sanu ta ye donc an bɛ baara kɛ pour que vraiment en fin d'année an ka se k'o sɔrɔ maintenant baara bolo filanan min ka bon kosɛbɛ o ye ka yugu kɛlɛ minnu bɛ don ni fɛnw ye fɛn min man ka docogo man ɲi ou bien o man ka don donc douane fana b'o kɛlɛ kɛ maintenant baara min bɛ yen mɔgɔ tɛ min ye kosɛbɛ c'est que douane bɛ baara kɛ ka service wɛrɛw dɛmɛ santé mɔgɔw an b'u dɛmɛ ni fura minnu man ka don minnu man ɲi mɔgɔw ma minnu man ɲi baganw ma minnu man ɲi an ka kungo kɔnɔnaw ma douane bɛ dɛmɛ kɛ o la bon douane bɛ hali polisi tɛ yɔrɔ min gendarmerie tɛ yɔrɔ min douane bɛ se k'olu ka baara kɛ n'olu tɛ parce que anw minnu bɛ frontière la kosɛbɛ ka tɛmɛ service caman kan. Kɔnɔna na dɛmɛ taara k'o di Mali cakɛda dɔw ma douaniers ka ɲɛmayaso fɛ hakilinajigi la nin ɲɛnajɛ in bɛ kɛ an ka jamana kɔnɔna waati la waati min ni CEDEAO maaw ale ni UEMOA olu ka gɛrɛntɛ talen don ka ɲɛsin Mali ma. O b'an wuli ni ka munumunu an ka marabolo kɔnɔ kibaruw la min bɛna walawala aw ye Kanja Tarawele fɛ. A ye aw bisimila a ka bi marabolo kunnafoniw na an bɛ fɔlɔ Bafulabe baɲumankɛtɔn ONG lutte contre la cherté de vie maaw kɔni ye dɛmɛ dɔ kɛ fura la min kasabi bɛ taa sefa wari miliyɔn 1 na ni k'a di jɛkulu ma jɛkulu min ka baara bɛnnen don Bafulabe cercle ka taɲɛ ma Bafulabekaw yɛrɛ fɛ n'an ko ma nasarakan na Association pour le développement rural du cercle de Bafulabe ni k'a di Bafulabe kɔrɔnyanfan kɛnɛyaso 5 maaw kɔni ma wa nin kɛnɛ kofɔli in kɔni kɛra sababu ɲuman ye ni jɛkulu ɲɛma in kɔni bolo ni ka weleweleda kɛ jamana ɲɛmaw ye k'u ka u ka sira tiɲɛniw kɔni dilan sira minnu tɛ se ka boli ni samiya daminɛna ani a tilala ka ni baɲumankɛtɔn maa ninnu kɔni fo kosɛbɛ u ka dɛmɛ na n'an bɔra Bafulabe an b'an kunda Sikaso kan baarabolo minnu daminɛnen don Sikaso marabolo kɔnɔna na n'o bɛ tali kɛ pont dilanni échangeur fo ka taa se u ka yɔrɔ dɔw fana ma n'o bɛ taga kilomɛtiri 10 bɔɲɔnko la Sikaso dugu kɔnɔna yɛrɛ la ko baaraw kɔni sumayalen don an bɛ don min ko bi Sikaso ɲɛmaaw y'a yira k'a fɔ ko nin baara ninnu jɔlen don fɔlɔ ka sababuya kɛ maaw kɔni kɛlen don ka taga u ka feere yɔrɔw kɛ nin baara kofɔlen ninnu na kɛrɛnkɛrɛnnenya na siraba kɛrɛfɛlaw o de hukumu kɔnɔ Sikaso gouverneur kɔni ye weleweleda kɛ juma tɛmɛlen
janvier kalo tile 21 sanba 2022 k'a ɲɛsin ni feerekɛla kofɔlen nunu kɔni ma k'u ka u ka minɛnw kɔni wuli ka bɔ ni yɔrɔ nunu na yaasa u ka baaraw bɛ se ka kɛ. Ni weleweledakan in kɔni jara Sikaso ka den fan caman ye. Walasa ka dansigi bi marabolo kunnafoni na, an bɛ taga Menaka. Bingane wale dɔ kɔni kɛra sababu ye ka denmisɛnninnaka dɔ kɔni bɔnɛ ani na Menaka dugu kɔnɔna na min kɛra tɛnɛndo janvier kalo tile 24 sanba 2022 Taikare ni sigida kɔnɔna na Menakakaw fɛ yen nɔ. Ni ko in kɔni kɛra maa marifatigi dɔw kɔni ka bingane wale dɔ kɔni de senfɛ butigi kofɔlen dɔ kɔni kɔnɔ. U ma se ka fɛn suɲɛta sɔrɔ min kɛlen na u kɔni ye marifa yɛrɛ de ci nin butigi feerela in kɔni na min kɛra sababu ye ka nin butigi feerela in kɔni bana kosɛbɛ. U kɔni ye ale ta teliyala ni ka taa n'a ye kɛnɛyaso la nka o bɛna ta a nin tora nin bingane wale in kɔni na. O siratigɛ kelen kɔni de la u bɛ nin marifa ci wagati min kɔni na ni denmisɛnninnaka min kɔni tun taara sanni na nin butigi kofɔli in kɔnɔ marifa ye ale sɔrɔ ni ka a bɔnɛ ani na o yɔrɔnin kelen na. O de kadara kɔnɔna na Menaka sifinnakaw kɔni wulila tarata don janvier kalo tile 25 sanba 2022 ni ka u ka dusumakasaya kɔni yira ka sababuya kɛ nin bingane wale cɛjugu in kɔni ye ka u ka maaw kɔni sɛgɛrɛ u ka sigidaw kɔnɔna na. U ye u ka nin nisɔngoya wale nunu kɔni yira Menaka gouvernorat de da la. Ni ne bɛ dansigi a ka bi marabolo kunnafoniw na. O b'an bɔ ni ka denguni kɛ an ka jamana kɔkan kibaru la min bɛna ɲɛfɔ aw ye Pɛnda Sidibe fɛ. A y'a bisimila aw ka bi kɔkan kibaruw kɔnɔna na. Burkina Faso furancɛla fanga maaw nɔfɛbaw kɔni wulikajɔ sabati u ka faba kɔnɔna na ni o ye Wagadugu ye. U ye weleweleda bila bɛɛ lajɛlen yɔrɔ yaasa fanga jaso min kɛra Burkina jamana kɔnɔna na u bɛ se ka o la ɲɛnamaya cogoya min na. An bɛ an kunda Senegal ale jamana kɔnɔna na ka kɛ ni kari tɛmɛnen ye fanga tigilabaw kɔni ma se ka sebaya sɔrɔ yɔrɔ damadɔ kɔnɔna na ni o bɛ tali kɛ Dakar, Ziguinchor, Kaolack fo ka taa se Diourbel ma. O yɔrɔ min ye u ka jamana ɲɛmayɔrɔ yɛrɛ ye min ye u ka fara ɲɔgɔn kan kulu Yewe ni Haskanui ye min ni o sigira sen kan Khalifa Sall ale ni Ousmane Sonko fɛ ni ale ye fanga gwara daba ye olu kɔni ye sebaya sɔrɔ kosɛbɛ min ye u ka jamana kuntigi kɔrɔ Abdoulaye Wade ale ka kulu maaw ye olu kɔni ma se ka fɛn sɔrɔ. Dugutigi sigiko kuma min kɔni bɛ ca jamana kɔnɔna na o kɔni kɛra sababu ye ka tasuma kɛ ko tɔw la ko ni a ta ka lajɛ tarata don janvier kalo tile 25 yen dugukɔnɔmaw kɔni wulila ka tagamaw kɛ min ni fanga tigilabaw kɔni ye u bali ka u tagama ninnu kɛ ni o kɔni kɛra sababu ye ka dugutigi sigi kɔni bɔ a dɔgɔkɔrɔ. Jɛkulu minnu ka balansilen bɛ ka hadamadenw ka hakɛ ɲini ka di u ma olu kɔni a yira k'a fɔ ko ni wulikajɔ in kɔni kɛra sababu ye ka maa 5 bɔnɛ ani na maa 30 olu kɔni jogina kosɛbɛ ka sababuya kɛ ni wulikajɔ ninnu ye. Yaasa ka se ka kalafiliw kɔni kɛ ko ɲuman Libi jamana kɔnɔna na o baaraw bɛ t'i jɔ kalo 9 na ni laseli kɔni kɛra jɛkulu fɛ jɛkulu minnu ka baara ɲɛsinnen bɛ kalafili kuɲɔw ɲɛnabɔli ma tɛnɛndon janvier kalo tile 24 Tobruk ale dugu kɔnɔna na wasaden 100 ɲɛna min ni u ye a yira k'a fɔ ko yanni u ka kalafili kuɲɔw kɔni ɲɛnabɔ ko u ka yɛlɛma don u ka jamana sariya sɛbɛnw na. An bɛ a kuncɛ ni Ethiopie ale jamana ye. Dɔgɔkun kelen basigiw tɛmɛnen kɔfɛ Tchad jamana kɔnɔna na mankanw kɔni bɛ ka wuli yen ko kura. Ka kɛɲɛ ni nin bɛnbaliwale maa ninnu seginni kɔni o kɔni bɛna kɛ sababu ye ka gɛlɛyaba lase dɛmɛdilaw ma minnu ni olu kɔni bɛ dɛmɛ don nin yɔrɔ kɔfɛlen maa ninnu yɔrɔ. Nin kun ye Fatumata Jalo ale ka walawalali ye o tɛmɛnen ka bɔ kulu min kɔni sigilen bɛ yaasa arabu o na se ka yakubaya an ka jamana kɔnɔ ni o bɛ ta kɛ jagɛlɛya musique kan olu ye u ka kunnafoni di jɛrɛ dɔ sigi ka sanga ni bi araba janvier kalo tile 26 sanba 2022 in kɔni kɛra u jabala yaasa u ka ɲɛnajɛ min ni o bɛ wele ko Bamako Hip Hop International o tako filanan baro ka olu koromokali kɛ umu kone ale kun bɛ M7 tɔgɔ la a nana ni jamu ye an ka ɲɛmadaw la. Ni festival tako filanan ye ni a babusenw kɔni bɛ ɲɛsin fɛn min ye an ka jamana kɔnɔ don ni ka olu kɔkɔrɔma don jagɛlɛya musique maaw ni u hamina de ye ka an ka jamana rapu ka o don ba la ni jasa jɛma k'a ye k'a fɔ o baaraw hukumu kɔnɔna na ɲɛma ale bɛ ɲɛfɔli kan ye ni festival ye ale ye tako filanan kan. Bamako hip hop festival min bɛ culture hip hop bila en valeur c'est-à-dire à travers des formations n'o ye kalanw ye n'o ye ɲɛnajɛw ye n'o ye sobolikurusiw ye ani ɲɔgɔndanw ye dɔnkili kɔnɔna la donc a festival ɲinanta an kɛmɛ k'a kɛ mɔgɔw k'u ka bɛn yira mɔgɔw k'u ka dɛmɛ yira Mali ni gɛlɛya in kɔnɔna la o de la an ye wele bila an kɛrɛfɛ jamanaw bɛɛ ma ka yira k'a fɔ olu fana bɛ ka Mali dɛmɛ nin ko in na donc Sénégal bɛna à travers Awadi
Mauritanie kaw bɛ ka Monza bila ka na an ka Guinée yɛrɛ sera yan nɔ monsieur Lefa donc ka yira mɔgɔw la k'a fɔ farafinna jamana tɔw bɛ ka Mali dɛmɛ nin wagati in kɔnɔna la an fɛnɛ ka nin festival an y'a yira k'a fɔ ɲɛnajɛ dɔrɔn tɛ an fɛnɛ bɛ an ka dɛmɛ yira Mali kɔnɔ mɔgɔ bɛ se ka dɛmɛ yira cogo di n'aw fɛnɛ ma bɛn hali o de hukumu kɔnɔna la an yɛrɛ dɔnkilida ɲɔgɔn minnu bɛ yen ni bɛnbaliya bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ an ye o bɛɛ bila kɛrɛfɛ walasa k'a ɲɛsin Mali ma o bɛ tali kɛ Ibawan kan o bɛ tali kɛ Gaspi kan o bɛ tali kɛ artiste wɛrɛw caman kan an ma dan alarabu fɛnɛ ma an ye wele bila Jaabi ma an ye wele bila Boyi Koyite ma an ye wele bila an baw ma n'o ye Babani Kono ye n'o ye Tanti Umu Sangare ye ani vraiment an kɛmɛ ka wele bila bɛɛ ma an ma dan hip hop ko dɔrɔn ma hali ni festival in bɛ tali kɛ hip hop dɔrɔn de kan. O kɔrɔfɔ tɛmɛnen kɔ fɛn min kɔni baarase minnu bolodalen don ni festival in tako filanan ale kɔnɔna la a bɛ ɲɛfɔli k'an ye. Formation bɛ kɛ Jagɛlɛya Music Academy la yan nɔ ni Ala sɔnna ma ni casting banna bi o bɛ daminɛ bi mercredi sini jeudi ani vendredi mais concert fana bɛ daminɛ jumadon su Champ Pic la hippodrome so kursi kɛnɛ kan ka a préciser mɔgɔw ye k'a fɔ k'a bɛɛ ye fufu ye a don sara bɛɛ ye fufu ye donc vendredi concert dɔ bɛ kɛ samedi fana concert dɔ bɛ kɛ. Hakilina jiginna ni festival tako filanan in kɔni baabusenw ni olu bɛ ɲɛsin an ka jamana ye kɔkɔrɔmadonni baaraw ma. Jagɛlɛya Music maaw kɔni ye welewele dabila ka ɲɛsin an ka jamanaden bɛɛ lajɛlen ma yaasa bɛɛ lajɛlen ka i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma fɛn min ye bɛn ani keleya o bɛ se ka segin ka na an ka jamana kɔnɔna la. An bɛ se ka don bakurubaw kɔnɔ tugun i n'a fɔ n ye a fɔ an ɲɛna cogo min na kunnafoni ale daminɛ la fɛn min ye arabu dɔnkilidala min o bɛ wele ko Amadu Kebe ni bɛɛ ko a ma ko Derkab ni ale kɔni kun yalona ka taga jamana in kɔrɔyan fan fɛ ni a bɛ kalo damadɔ bɔ a ka bilalen kɔni hukumu kɔnɔ a seginna ka na M7 kɔnɔ ni ka na bonyamasegin kɛ min kɔni kɛra ka sanga ni bi araba janvier kalo tile 26 san 2022 yaasa ka walali kɛ a ye kuma dɔw fɔ Amadu Jalo ale ka kuma galama la an ka o lamɛn. An nisɔndiyalen don n y'a fɔ cogo min na an nisɔndiyalen don donc an bɛ Ala fo surtout et ka bɛɛ lajɛlen fo fɛn fɛn y'an dɛmɛ nin wagati in na quoi donc ka foli bila bɛɛ lajɛlen k'u bɛɛ ni ce dɛmɛ la kɛrɛnkɛrɛnya la M7 TV mɔgɔw ka baara kɛlen na pendant notre absence quoi voilà. Ouais bon depuis n ma taa fɛn kura kun labɛnnen don donc baara tɔ bɛ continuer de dɔrɔn ka a tɔ lase a dan na et on espère que a bɛna marcher quoi positivement. Bon folikan min bɛ o ye ka bɛɛ fo tuguni dan tɛ foli min na parce que an bɛ foli tagama yɛrɛ de la tantôt quoi parce que ni mɔgɔ i bɛ kungo la wagati min na i bɛ wagati gɛlɛman kɔnɔna na minnu wulila ka jɔ i ka ko la a ka kan hali n'u ma kɛ wari kama u ma kɛ sanu kama i kan ka bonyamasegin kɛ comme a bɛ cogo min na an fɛ yen Mali la surtout donc foli bɛ bɛɛ ye fɛn fɛn y'an dɛmɛ nin ko in na fɛn fɛn y'an dɛmɛ nin ko in na maliyɛn bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ Mali kɔ kan donc M7 TV c'est la famille merci beaucoup. Ka kunnafoni kuncɛ i n'a fɔ n ye a fɔ aw ɲɛna cogo min na fɛn min ye CAN Cameroun 2021 ale kadara kɔnɔ an ka Samata Seko ni Guinée équatoriale dolacilaw olu kɔni u kɔ da ɲɔgɔn kɔ la fɛn min ye sebaya ye ni o tora Guinée équatoriale maaw bolo o walawalali tɔ a bɛna olu sɔrɔ waati wɛrɛw o bɛ dan sigi an ka kunnafoniw la ka sanga ni bi araba janvier kalo tile 26 san 2022 ani ce a ka tulomajɔ la Ala ka su wɛrɛ d'an ma.